يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمبي مسارة مانيفوكا بركادا لمي سونانيكا بدوان إيرانا Kaula dunia kafo obeka aka jemukan filɛ ni waati na jemukan min ni an b'a f'a ma faso jɔkɛnɛ min bɛ ɲɛnamaya ɲɛta TV jabaraniso sanfɛ dɔgɔkun ni waati kelen ka wele bila jamana in cɛ fara muso kan denmisɛn fara makɔrɔba kan an ka jamana cɛsiribaw min b'a to an ka jamana a bɛ degun min kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ o degun kɔnɔna na cogo min na wulikajɔ bɛ kɛ ka se maaw ma u ka se ka u fɛla fɔ jamana yɛrɛ ka kisɛw la ni Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ jamana dugukolo fɛnsɛnba wa an ka tariki ni dɔ fɔ la i bɛna ye k'a fɔ jamanaba don hali ni y'a sɔrɔ ni waati laban ninnu na degun caman bɛ yen nɔ minnu kɔni ye anw ka jamana sɔrɔ o kama wulikajɔ bɛ kɛ nin jɛmukan yɛrɛ kɔnɔna na ka se ma hakili juru caninenw ma ka se ma minnu ni u ka cɛsiri bɛnnen don walasa an ka jamana in a bɛ se ka wuli k'i jɔ a sen fila ka kɛlɛw cogo min na bi wulikajɔ kɛra an fɛ ka se Dr Alaye Bokoum ma Dr Alaye Bokoum ye maa ye min ni a cɛsirilen don anw ka jamana kɔnɔ min ni jɛkulu dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma Convention pour le Mali o kuluba in o ɲɛmaa don Mali politique ko bunna ko ka Dr Alaye Bokoum ye maa dɔnnenba ye o kama an ye wulikajɔ kɛ ka se ka na barosigi kɛ a fɛ an ka jamana lahalaya a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri yɛrɛ tabaw ka taa se baloko ta fanfɛla la n'a bɛ fɔ o ma ko vie chère olu bɛɛ lajɛlen degun ye Dr Choguel Kokala Mayiga ni ale yɛrɛ y'an ka jamana marabolo ɲɛmaa ye coyi kɔni dalen b'ale kɔ kulu nana sigi an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma M5 Mali kura ninnu bɛɛ lajɛlen kɔrɔfɔ ye min ni a ɲininkali bɛna kɛ Dr Alaye Bokoum na nka yanni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di Dr Alaye Bokoum ma a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ɲɛta TV yɛrɛ filabaw bɛɛ lajɛlen ma Dr Alaye Bokoum salamu alaikum wa alaikum assalam rahmatullahi wa barakatuhu somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ si tɛ alhamdulillah i Bokoum i ɲamele merci beaucoup ayiwa ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ɲɛta TV filabaw bɛɛ lajɛlen ma alors ɲamele n b'aw fo tabarikala n bɛ radio ani télé ɲɛta fo aw mɛnna aw bɛ kunnafoni di maliyɛnw ma n bɛ an ka armée mɔgɔw fo k'an ka autorité fo ka tila ka fɛn fɛn kunnafoni dila ye k'o fo aw sababu la alhamdulillah merci beaucoup tabarikala Dr Alaye Bokoum an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn e min sɔnna ka an bisimila walasa ka se ka kuma da ma ɲininkali minnu bɛ an kun n'an kan cɛ an ka se k'olu ɲininkaliw k'i la min ye jamana ko yɛrɛ ta fanfɛla ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ cɛsiri yira ka ɲɛsin anw ka jamana ma jamana min ni a bɛ degun kɔnɔna na a bɛ san damadɔ bɔ min ni tɔɔrɔyaba don an ka jamana yɛrɛ kan Dr Alaye Bokoum an bɔra san k'a ɲɛfɔ jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma Convention pour le Mali CPM e y'o ɲɛmaaba ye ɲama de jɛkulu yɛrɛ ka a ɲɛfɔ ɲɛna ani a ka laɲini ye mun ye maliyɛn bɛɛ bɛ dɔn surtout minnu ne ko bɛ mɔgɔ minnu ye dɔɔni que n kun bɛ parti dɔ la n'o ye parti Sadi ye ne ma parti wɛrɛ dɔn n'o tɛ an ye baara kɛ ni hakilila ye pour que baara minnu bɛ kɛ Mali kɔnɔ a ka kɛ baara tilennenw ye mais diɲɛlatigɛ la ni Ala ye fɛn fɛn la dilan k'a yira mɔgɔ la don dɔ la a b'a ban mais min ka gɛlɛ a ka ban hɔrɔnya la hɔrɔnya kɔnɔ n y'a ye ko bi ne kan ka taa ni sira wɛrɛ ye k'a sɔrɔ ma bɔ n ka sira kɔrɔlen kan mais n bɛ taa ni cogoya wɛrɛ ye donc n bɔlen o parti kɔnɔ n ma sɔn ka taa o ɲɔgɔn parti wɛrɛ la o ɲɔgɔn yɛrɛ tun tɛ yen mais hali parti tɔw la politique binna kunna
ala de sere fana ye mɔgɔ caman y'a laɲini ka t'o fɛ parce que ne ka baara kɛlen sa de la o y'a jaaru ye an sigira ka miiri parce que fɛn kun tɛ n kɔnɔ ka dilan dɛ ne ko dɔrɔn maliyɛn bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di bon ne kɔni ka hakili la n y'a ye fɛn kelen de bɛ se ka maliyɛn fara ɲɔgɔn kan ni cɛkɔrɔba ninnu ka kuma kelen kɔfɛ o ye yafa ye mɔgɔ tɛ yen fɛn ma kɛ min na mɔgɔ tɛ yen min ma fɛn kɛ parce que hali n'i y'i da de k'a lajɛ ko fɛn bɛɛ ka kɛ dɔ la i ma kuma Desmond Tutu Afrique du Sud y'a fɔ ko mɔgɔ min b'a ye ko tɔɲɔli bɛ kɛ n'i ma se ka tiɲɛbaga dɛmɛ i kelen k'i da den se k'i ye tɔɲɔlen tɔɲɔ o kɔrɔ ye mun ye an kelen don ka nin bɛɛ kɛ hali ne tɛ je me reproche rien mais an ka yafa ɲɔgɔn ma dɔrɔn donc o bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an bɛnna effectivement mɔgɔw ko k'an ka jɛkulu dɔ créer dɔw ko an ka kɛ parti ye dɔw ko an ka kɛ mouvement ye dɔw ko an ka kɛ syndicat an ka kɛ nin ye n'an ko non sisan an b'a kɛ jumɛn ye cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ko bon an ka kɛ bɛnkan ye n'o ye convention maliyɛn bɛ se ka bɛn min kan donc an bɛnna kan maliyɛn bɛ se ka bɛn fɛn fɛn kan don min e ye ɲanbɛlɛ bɛ ɲɛta la ne bokun bɛ télé wɛrɛ la karisa bɛ yɔrɔ wɛrɛ ne ye silamɛ ye e ye chrétien ye ne ka bon e ka jan i waritigi ye ne ye fantan ye an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan don min na an bɛ se ka kɛlɛ min kɛ ni ɲɔgɔn ye min ye Mali kɛlɛ ye an k'o kɛ ni ɲɔgɔn ye a banna ko wɛrɛ t'a kɔnɔ fo wɛrɛ t'a kɔnɔ donc an bɛnna kan ka jɛkulu sigi k'a wele ko maliyɛn bɛnkan an ka kunu lajɛ an kana ɲinɛ kunu kɔ nka an k'a dɔn ko n'an ye kunu lajɛ k'an dusu mada sini b'an ye c'est-à-dire gardons ayons un regard sur le passé gardons un regard sur l'avenir donc an bɛnn'o de kan k'a créer k'a fɔ ko convention pour le Mali o de na le 29 octobre boli fɔlɔfɔlɔ min kɛra ne m'a fait août donc an ye fɛn sigi ka bɛn le 9 octobre de ma mais déjà le 29 octobre an donna ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ ko ne bɛ bɔ sini n bɛ bɔ sini kɛnɛ nin karisa kɛra don dɔ la Macron bɔra ka an ka autorité ɲini k'a fɔ ko coup d'état fila denw don o de digira maliyɛn bɛɛ la an ko bon puisque nin digira maliyɛn bɛɛ la an bɛɛ ka bɔ k'a fɔ k'an digira na ayiwa an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka barika don jɛkulu kofɔlen na n'o ye convention pour le Mali ye docteur Alaye Bokoum n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye anw ka jamana ala ta kɔfɛ an kɔ sɛbɛyɔrɔba dɔ ye an ka jamana wolomasiri tabaw ye n'o ye armée ye u ka se ka lakana sabati ka jamana kɔnɔdenw kisi ni k'u bolo fɛnw tanga o armée min filɛ nin an y'a ye nin waati laban ninnu na hali ni y'a sɔrɔ minɛnw kɔni bɛ ka sanga d'u ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw fanga bɛ ka bonya nka gɛlɛya bɛ k'u sɔrɔ tuma ni tuma an ye Kolokani lahalaya ye ka na Kati ye tile fila in na Tesi n'o bɛ an ka jamana kɔgɔduguyan fan fɛ degun nan'u sɔrɔ ninnu min bɛ ka kɛ nin docteur Alaye Bokoum e ka faamuya n'i ka yeta ye mun y'a la nin yɔrɔ la an ka kuma ni Ala ye mais an ka Ala barikada kosɛbɛ n b'a mɛn kuma caman an ka ɲɛmaaw b'a fɔ surtout premier ministre ko mɔgɔ minnu tun bɛ armée la fɔlɔ kɛlɛkɛla olu de bɛ hali bi mɔgɔw tun bɛ armée ɲɛmaaya la hali bi olu de tun bɛ yen nka ko dɔ de kɛra ɲɛmaaya mɔgɔ baw yɛrɛ olu de falenna donc il y a un nouveau leadership donc barika kan ka da minnu ye ɲɛ kura ani ye kura yira armée kɔnɔ barika kan ka da n b'a wele colonel Assimi Goïta mais c'est tous les 5 du CNSP barika kan ka da M5 RFP ye parce que ne bɛ nin bɛɛ la CPM o jɛkulu wɛrɛ o an bɛɛ ye M5 de min y'a fɔ min m'a fɔ a bɛɛ ye M5 de ni bi ɲɛ bɛ fɛn fɛn na min bɛ kɛlɛ la bi ko jamana in ka yɛlɛma walahi a bɛɛ M5 hakilila de a jɛkulu dɔ wolola M5 ka bɔ M5 yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ minnu bɔra M5 la ko dɔ kama u taara jɛkulu dɔ sɛrɛ o ye M5 mɔdenw ye minnu bɔra olu fana jɛkulu kɔnɔ ka taa dɔ wɛrɛ créer o ye M5 mɔdenw ye donc a bɛɛ ye M5 de donc barika kan ka da M5 ye barika kan ka da gouvernement ye parce que gouvernement mɔgɔw tɛ fɛn dɔ faamu c'est vrai armée bɛ yen n bɛ tila ka s'o ma ministre des armées bɛ yen chef d'état-major bɛ yen chef d'état-major de l'armée de l'air l'armée de terre a bɛɛ bɛ yen mais gouvernement ka baara kelen ni président bɔra la parce que chef de gouvernement ani gouvernement dans l'article 53 de notre constitution article 53 ko le gouvernement est cet instrument là min bɛ politique nationale dirigée c'est-à-dire jamana kan ka taa sira min fɛ
musaka minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ ani armée min bɛ jamana kɔnɔ ani administration min bɛ jamana kɔnɔ a bɛɛ bɛ ale de ka hukumu kɔnɔ n'o ye gouvernement ye ka taabolo kuraw de o de la aw y'a ye premier 9 mois de la transition bien vrai que Assimi ninnu fɛn ninnu bɛɛ bɛ u ma se ka baara kɛ o hali ka binan sa u kun tɛ se o donc gouvernement min nana o de taabolo yɛlɛmana donc en dehors u bɛ baara minnu kɛ de façon naturelle comme an bɛ armée ko la an k'o fɔ kabini o gouvernement nana u jɛna u ka wari min kan ka don ministère kɔnɔ n'u kan ka 100 dépenser i b'a sɔrɔ u bɛ 10, 15, 20 dépenser a tɔ bɛɛ u y'a jɛ ka di armée ma armée ka taa minɛnw san u taara fana orientation politique ka armée ka partenaires changer ka u yɛlɛma dɔɔni ka segin n'an teri kuraw ye ka taa teri kuraw ɲini ka taabolo kura ɲini ka cogoya kura ɲini pour que l'armée ka bɔ donc olu fana kanga c'est-à-dire cette montée en puissance de l'armée b'a daminɛ n'o ye ce n'est pas le fait d'un seul militaire ce n'est pas le fait de Assimi seulement ce n'est pas le fait de Sadio seulement c'est vrai que nous bɛɛ dɔ kɛ mais c'est le fait de tous les Maliens et surtout le gouvernement et je crois que Sadio Camara kɛtɔ ka interview di siɲɛ caman a b'a fɔ qu'il remercie le gouvernement parce que a y'a dɔn bi u ye gouvernement sɔrɔ yani ale ka autorisation yɛrɛ sɔrɔ ka taa Russie a bɛ se ka kalo 3 kalo 4 kɛ k'a kɔnɔ ou bien a ka autorisation sɔrɔ ka fɛn sa ou bien ni il a fallu que gouvernement ka falen pour que o kana donc gouvernement ka baara c'est le résultat de tout le monde maintenant an ka taa armée yɛrɛ kɔnɔ min ka ɲi kosɛbɛ ce que armée bi i ye attaque minnu fɔ an ka fɔ ka fɔ ka hali an tɛ se k'a fɔli la vraiment an ka armée billahi a mandi ɲɛngan kalenga armée changera a évoluera a ye fanga sɔrɔ mun b'o yira attaque minnu bɛ ka kɛ nin yɔrɔ bɛɛ la n ko World Trade Center n'o ye Amérique yɔrɔ la Pentagone min ye Amérique yɛrɛ ka lakana yɔrɔ ye n ko attaque kɛra fo ka taa fan kelen kari ka bɔ yen y'a dɔn mɔgɔ t'a fɔ ko minɛntan don yɔrɔ minnu bɛ dugu jumɛn de bɛ diɲɛ kɔnɔ ko nunu ma se ka taa tiɲɛni kɛ hali ka président français to u ka stade dɔ kɔnɔ u taara stade attaqué ka yɔrɔ wɛrɛ ka Bataclan attaqué ka yɔrɔ wɛrɛ attaqué yɔrɔnin kelen o bɛɛ don kelen fo ka président exfiltré hélicoptère la a ka boli ka bɔ terrain kɔnɔ o ye Paris France jamana na ambassade américaine Libye ka taa ambassadeur ye minɛ ka bɔ n'a nin na y'a dɔn lakana kɔni dan dɔ ye donc ni attaque ninnu bɛ min kanga minɛ an kunkolo la c'est que au kelen l'attaque c'est asymétrique ne jɛra ni kɔ u ye n kɔnɔ fa ala k'an kisi kan drogue ka kɛ kan kunkolo yɛlɛma donc hali n'a fɔra ko ne ka ɲɛsin balima ka taa faga ne bɛ wuli de hali n tɛ hésiter hali ni mɔgɔ ye n pousse ayi ne dilanla min kama n bɛ t'o de kama mais n'o ɲɔgɔn cayara mais kunbɛnni ka se ka kɛ nin bɛɛ la don kelen waati kelen cogoya kelen se fana ka sɔrɔ an ka armée ye billahi armée bɛ fo alhamdulillah o b'a yira de ko armée bɛ baara la donc a lajɛ Kolokani wo Mondoro wo Douantza wo Ti wo Kati wo nin bɛɛ kɛra sɔgɔmata Tessita o ye ko wɛrɛ ye Tessita a yiralan na an kɔni b'a dɔn parce que 2013 ne m'a f'i ye n kun bɛ Sadi la ne bɛ parti la min ko k'an kana to tubabu ka na parce que n'u nana u bɛ logistique min ta ka na u b'a gɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ na tiɲɛni kɛ imagine toi yanni n'olu tɛ ninnu bɛ ji bɔ min u bɛ taji bɔ min u bɛ marifaw bɔ min u bɛ kɛlɛminɛw bɔ min u bɛ se ka bɛɛ ye cogo di u b'a an ka armée taabolo cogo faamu cogo di c'est parce qu'ils ont bénéficié d'une logistique donc o logistique de plus a bɛ éliminer plus a bɛ mabɔ plus ninnu fanga bɛ dɔgɔya Tessit an b'a dɔn dugutigi kɔrɔ o tɛ dugu ɲɛlen fɛ Barkane bɛ ka taa kabini Barkane ka tali fɔra kabini MINUSMA changement fɔra mun de bɛ ka kɛ bi u bɛ ka insécurité bonya diyagoya drone dɔ yera minnu fɛngɛra minnu ye yɔrɔ fɛngɛ et puis hali France u ye communiqué fɔ k'a fɔ k'olu ye dɔ faga mais an ye mɔgɔw fana sɔrɔ minnu kama groupe 2-3 bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ la e nana groupe kelen dɛmɛ k'a sɔrɔ o groupe ye groupe min dɛmɛ o de bɛ armée fana kɛlɛ donc i b'a kɛ comme si i ye groupe dɔ in bali k'a sɔrɔ i ye armée de kɛlɛ parce que minnu bɛ ka armée kɛlɛ i y'olu dɛmɛ donc o ko ninnu bɛ b'a la et puis mobile explosif bɛ na comme u y'a kɛ ka cogo min na jamana rebelle kɛla tɛ se ka ko dɔ bɛɛ kɛ fara ɲɔgɔn kan logistique dɔ bɛ yen ni mɔgɔ b'i dɛmɛ an y'a mɛn yɛrɛ il y a 4 ou 5 légionnaires
minnu taara Niger ka taa furakɛ ala de ye dɔnba ye tiɲɛ ye min ye mais a mana kɛ cogo o cogo Mali armée bi surtout bi an bɛ yɔrɔ min na le 9 août an bɛ kuma na sisan min kɛra aéroport la bi y'o dɔn mɔgɔw bɛ ka avion 6 ko kuma de fɔ avion 6 min dɔ fɔ n'u k'a jate ce n'est pas des avions très beaux très jolis donc et puis 600 avions tɛ wallahi u bɛ fɛ mɔgɔ ka min ye parce que ça fait partie de la stratégie de l'armée mɔgɔw b'o de ye u bɛ mun yira min bɛ yen o ka jugu n'a ye ka girin n'a ye siɲɛ 100 alhamdulillah a y'a fɔ bokum a y'a bɔ ne de da ne tɛ kuma comme ten dɛ n bɛ dɔɔni min dɔn min yirala hali jaka o ma yira min bɛ yen mais o fana ye technique dɔ ye o ye kɛcogo dɔ ye c'est vrai que bi u ye information passé cogo min na ne kɔni a ma diya ne ye parce que u taara mɔgɔkɔrɔ minnu tun bɛ IBK nɔfɛ u taara fɛngɛ di olu ma ka minnu bɛ armée yɛrɛ dɛmɛ minnu bɛ mɔgɔ hakili sigi imagine toi bi mɔgɔ sugu dɔ ka kɛ yen nɔ ka nin ko in yira i b'a sɔrɔ Mali bɛ bɔra kalama bi mais a kɛra comme si foyi ma kɛ parce que information di cogo la ça c'est d'autres problèmes donc vraiment armée kɔni bɛ ka monter en puissance et toutes les félicitations ayiwa docteur Alaye Bokoum an bɛ baro kunfɔlɔ ye an b'a kuncɛ ni ɲininkali kelen ye France jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron ye a tun ye tagama kɛ ka na farafinna jamana dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Guinée Bissau ye Umaru Embalo Sissoko Guinée Bissau jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ kulu bɛna sigi min bɛna ɲɛsin fanga daraki kɔni kana se ka kɛ farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni ka cogo si la kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna tilebi jamanaw o kɔfɛ Emmanuel Macron fana tilara ka na dantigɛli kɛ ka ɲɛsin ko Mali kɔni kɔnɔ yan bi an ka jamana wolomasiri yɛrɛ tabaw u bɛ ka siya dɔ bɛ yen nɔ n'o ye filalakaw ye k'a fɔ u bɛ latununi lase u ma ni dantigɛli in kɔni bɔra Emmanuel Macron yɔrɔ nin kɔrɔfɔ fila in bɛɛ Guinée Bissau jamana ɲɛmɔgɔ ani France jamana ɲɛmɔgɔ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ a la dakuruɲa fila la yanni an ka taa sɛgɛn lafiya bɔ ne bɛ fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la an ka jateminɛ kɛ Emmanuel Macron yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ Emmanuel Macron ye président ye c'est vrai ka vie privée bɛɛ b'a dɔn a bɛ cogo min na mɔgɔ min don min tɛ diɲɛ kalama a tɛ Afrique dɔn a tɛ Mali dɔn denmisɛnnin lakunda fana de dɔn a tɛ mɔgɔya kalama kosɛbɛ a tɛ mɔgɔya kalama mais ko wɛrɛ b'a kɔ min ka jugu ni bɛɛ ye parce que fanga tɛ France la o kabini ala ka France dan France ma deli ka guerre gagner guerre tɛ ko France ye min gagner diɲɛ kɔnɔ France tɛ puissance ye puissance tɛ dans la puissance de don ani wali dugu nafolo jamana wɛrɛ dugu nafolo ndaki b'a don n'o tɛ France tɛ puissance ye bilen o a ma deli ka k'a yɛrɛ maintenant France bi bɛɛ b'a dɔn Joe Biden ninnu minnu bɛ États-Unis olu de bɛ n'u juru sama a fɔr'u ɲɛna bi u bɛ fɛ ka guerre wuli Amérique ni Russie cɛ à travers le Sahel u ka Sahel ye k'a to yen u ka ko sumaya o de fɔra Emmanuel Macron a ma taa n'a ka taa Embalo fɛ a taara Cameroun de o kɛra Paul Biya fɛ a bɔra Paul Biya fɛ ka na yɔrɔ in na ye ka na Embalo fɛ maintenant an ka na i ka kuma fɔlen na hakilijigi don 2012 kuma min na Aguelhok an ka soldats fagara k'u minɛ k'u kantigɛ n ko Alain Juppé min ye ministre des affaires étrangères de bɔra k'a fɔ ko MNLA ye succès sɔrɔ u b'o hakilina kelen de la hali bi c'est à dire u bɛ fɛ ka guerre civile de wuli Mali la diyagoya u y'a tenté arabu ni tuaregu ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ n'o ye tamasɛku ni ɲɔgɔn cɛ u dɛsɛra après tuaregu ni tamasɛku après kɔrɔbɔrɔ ni tamasɛku kɔrɔbɔrɔ ni arabu après ka na fulaw ni dɔgɔnɔw après ka na u ye fɛn bɛɛ de kɛ bamananw ni fulaw i b'a dɔn bagan marala ni sɛnɛkɛla kɔni ni bagan marala bɛɛ b'a dɔn fulaw ye bagantigi ye mais olu dɔrɔn tɛ bagantigi ye bɛɛ b'a dɔn bamananw ye sɛnɛkɛla ye mais olu dɔrɔn tɛ sɛnɛkɛla ye Mali la fulaw dɔ bɛ yen minnu bɛ bamananw da sɛnɛ la bamananw de minnu ka misi ka ca ni fɛngɛw ye mɔgɔ min ka misi ka ca ni ɲɔnɔ zone bɛɛ c'était Mosi de don a fɔ ne de y'a f'i ye chiffre 22 ka taa ɲininkali kɛ fula tɛ o donc c'est pour te dire simplement que u bɛ fɛ ka siyaw de bila ɲɔgɔn na mais u ɲinana min kɔ Macron ɲinana min kɔ c'est que Mali ye nation de nation kɔrɔ ye min ye mɔgɔ min sigilen bɛ histoire kan minnu sigilen bɛ kurukanfuga kan minnu sigilen bɛ fɛn caman kan kuma min na an bɛ droit ni fɛn minnu dɔn a ma s'u fɛ yen o waati y'a sɔrɔ olu tun bɛ ɲɔgɔn faga de o ils étaient des barbares des tyrans des titaniques u bɛ ɲɔgɔn faga comme des barbares comme wulujugu barbarie tun bɛ Europe waati min na a y'a sɔrɔ déjà civilisation b'a fɛ yan donc u tɛ se ka Maliyɛn bila ɲɔgɔn na o u ka Mali de ye jamana ye u dɛsɛra ka min coloniser kabini colonisation daminɛna fo ka taa ban u ma deli ka Mali bɛɛ coloniser au même moment pendant tout comme les autres pays fo ka taa colonisation ban dugu dɔ bɛ yen tubabu ma se ka don yɛrɛ dugu dɔ bɛ yen don o don chaque 2 jours 3 jours ko dɔ bɛ wuli k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye u bɛ tubabu n'u minɛ u bɛ taa u bɛ bilakɔrɔ minɛ kɛ u ka t'u do fɛngɛ la i bɛ hakɛ to ko circoncis o bɛɛ kɛra Mali la yan de o donc jamana in
Macron bi fait guerre civile de ka wili parce que wala hakle na yani fodro ala ya dron mais ngo flow de ale ka a jabi ka teme male bek flow be ma wila jekulu amogo kelen ko amogo yele kelen be borani yoroina u ba don shiya kele te mala du jumende be ko fulate min kono a fonya du juma ala kama fule kelen fonya du jumende be ko bamana shite anga musokoroba nunu chama be abe madame Jaraouye madame Koulibaly madame X madame Y abe. Moi je connais des Koulibaly Niou, il va faut que Kidal Abanokal de Siglenfle. Koulibaly Djamou de Boulani, il va faut des Touareg. Il va Diallo do, il va sur le finan de Charbon. Il va Sankara do, il va sur le finan de Charbon. Il va Flaou, il va Bamanaouye, Halis, il va Dowie, Flatro de Boula, il va Bamanaou de Bamanatro, Flaou de Bamanatro de Boula. Doukolo Sangare. Mais Monzon Diallo, des trucs comme ça. Mali est fin de Mali est nation de. Donc on fait qu'à avec fait parce qu'à te fin d'eau. N'a comme Mali d'homme. À combat n'y n'a John de Taro libéré qu'à Allemagne boulot. Quel est du monde de forum n'a qu'on n'a qu'on nous qu'on va boulot ou nous massa ou te malou. Ou Soudanais de ou Malien de. Jamana avec a jamana fin mine ka Mali kelebi abe bora anga jamana empire de kono ni ko kibe empire du Mali bobi jamana jumene bembe kishi mimbe bo Mali ayala ateu donc vraiment il voulait une guerre civile à taso donc atara kuma tam defo mbalo ko nte mo yere mo be mi jatere o ko nte attaque ate kalama yere mbalo ko non ate kalama o jamana kalama ba nyina muna jamana nyemo ko kutu billahi ata kalama mbalo ko mena yawo transition daminene atumbe ananga jamana tu aka candidat de malien candidat la munun kuma fora moko to fo de may donc da bena wati do ko kera fo moko ba fo non balo be an fe ka teme wati ale ko hakilla aka ko keto bato nunu bato aka candidat choisi lembe ke candidat malla kabina ya donc nunu be jamana dlan ko de la ima ye candidat jolle kumbe yani ni transition rectification ke aka ala kamate hali iba ke to hali numu bu mi ko bi se ka Mali président hali numu parce que ne fana nga jonde wulu ah ibe numu do soro mimbe si gardiennage la yoro la ba fo non sine kala be ke candidat présidentiel numu beni soro ala ma famu ar jate mine drom bi ou be ma famu ko Mali be ka tabulo sirakewa parce que ko nunu ko burjara man la ko jugu mbalo ko mbo kono kabina ya donc malien ka hakili be yoro were min ka bonatay sina ba fo ko force anti poursuit ni force anti poursuit na yana ko ke munu ya bla président la akata poursuit folo oye ki ka jamana loi changer ka ke fait no akata Alassane fait ni force anti poursuit babulo Alassane mi mandat merci ni force anti poursuit babulo akata Tchad président fait go Macron de taro au plébiscite jonde o ke président poursuit bete moka nunu be kuma dola u desera ka donc Mali bora we Mali min do ali ni ya 49 soldats nana badam blayala ta parce que pour eux c'est comme du beurre. Il vient à Nikamuru droga beurre farakateme quoi. Ils savent pas que le Mali aujourd'hui a changé et malheureusement on est trompé. Sinon mbalo akana dans force anti poursuite ya na ka force anti poursuite. Allez reka bo poursuite kono foloke. Ngo drogu fere wari nyini chugobe o de buka jamana kono. U ka président julle minana drogu fere la julle fakara drogu fere kam. Allez be se kana poursuite ko kuma fa il ne sait même pas ce qu'il dit. Macron ko kaka cravate redressé droit aka chemise bebo. So na kaka slip yere bo ba keto. OK. Ça veut dire que Marco ko ijula ngolo jabi jo. Abito. Oubien moko min fora ika cravate jengena. Cravate la jengena do wallahi aka chemise bo kaka veste bo kafli. Imagine toi ni Macron ko kika pantalon ka ja ko pantalon bo. O moko ko moko bo jatea. Non, anga tema ninga. Aywa i da sira yɔrɔ dɔ ma sisan ni o ye kɔnɔwari finitigila ka 49 min nana nu an ka jamana kɔnɔ ni a kuma cayara anw ni kɔnɔwari jamana ni ɲɔgɔn cɛ walima an bɛ se k'a fɔ jamana caman yɛrɛ da donna a kisa la nka ni ala sɔnna ma baro ta ko filanan na an bɛ segin ka na sisan ka se k'an da don la ka walawalali kɛ ni ala ka jɛ. N balimamuso an bɛɛ tun sigilen bɛ ka don min kɔnɔ o de sera baramuso makɔrɔni bɔra makɔrɔni qualité ɲumanba ɲagami foyi t'a la wa be bugun baramuso macaroni kunbaba b'a la misɛmani b'a la hali vermicelle macaroni sɔngɔ ka di a tobi ka di wa a tɛ nɔrɔ a tɛ nɔɔni a foroko kumaba ye 80 ye min y'a foroko fitini ye ale bɛ sɔrɔ 40 dɔrɔn ayi bi jamana in gwadonaw bɛɛ bɛ girin macaroni kelen mun nɔfɛ ale de don baramuso macaroni baramuso ita i ka kow ye foli ani tanni ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na aw minnu bɛ k'aw ka jɛmukan filɛ jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ wulikajɔ kɛra an fɛ bi ka se
docteur Alaye Bokoum docteur Alaye Bokoum Mali politique ko bon ka ma dugulente an fil ka joke ka se kana ale feno ana ka se ka barusiki ke ale minye kulu nyema ye kulu mini abe fama convention pour le Mali CPM o nyema bado anana ka barusiki ke ale fe nyingali tunana da yoromina odi Mali reni kono ware jamana ni nyanche kono ware finitikila kama binani ani kono to bonyongo ulu kono nana nga jamana kono mini akuma tiara ame domne kombi docteur Alaye Bokoum ni kisa ina e se ka mun soro ka fala akuma tiara ni nyanche de an Mali ni Côte d'Ivoire ni nyanche be fen kele min fo o ye ka barka da hali bianga armée ananga sécurité moy parce que mogo hakilla ko Mali kumbe pardon excusez-moi chogo mina folo bajam blaya la chogo mina au début quoi ka soro tembile honnêtement au tembile parce que ou kun hakilla nous nana weteme chogo mina facilement sinon mogo jumen de bi se bi ambe jamana mi ko ambe jemi kono kibe jamana kibe malfatigu ta anuka malfani nyogo malfa guerre malfa kibe nana e dron fou yali papier tala afro ka papier fana ja ka ambassade bodi o du sa je ka 11 ka la ka soro nuna na kabele 10 abo afo fana ko soldat sudo do ka soro afora nyana ko informaticien maçon menuisier fin suku be de sevene mbala et puis c'est des snipers mo bi saban doni en tout cas des forces spéciales asim nyogona ci jolé mo munu former la dron ka kele bawke o nyogona de bala o be ko mena munyini peut-être que c'était eux qui pouvaient être enquêtés dans les enquêtes mais ni ala be communauté tient ou nous na ko Mali dambe jamana Mali do jamana donc ils sont venus tomber dans le piège et puis comme fait ka benya diebe nyagami ou te min kalama c'est que diebe yoro mina bi ala sa fana tu kangar dado ko sans délai ko sans délai aéré sans délai ko na kera délai ko depuis le 10 avril même ça fait un mois sans délai aéré ma tlaka botuguni ka foko ko ils vont venir tout de suite mais il faut remarquer seulement où est galon da allemand ko kulute où est galon de onu ko kulute parce que uti munyana minko do wati do la amba do ma bo Espagne ka fo kabe kuma do fo Mali ma kabine nga autorité ou ni nga do la kan fale kulute de parce que vous sera tout le monde sait aujourd'hui que le Mali a des autorités qui se respectent et Maliens peuvent respecter ou nous comportement comment donc on tu sais que Alassane de Maka ko jugo keta kaw donc Alassane nanani nunu parce que wari de bala la réalité c'est ça mais Alassane dronté a ni 49 dronté au ko fait société mimbala o matawa munu be a fena ou mo munu utiliser ka nga aéroport photo ni fembu to be matawa 72 heures dire 72 heures parce que mo min ko kabe tien douma le Salgado là ou Salvador quoi là le français qui est dans le matawa donc ça veut dire que anga autorité Wili Lakadio barka de Daouye et ils ont été où y a qui avec professionnalisme mais fin que l'infini cabine ni rectification kera anga jamana nyama il faut remarquer ou te pressé ka décision foita comment dans le foot jamana de mbi ko kutina décision ta mais nous décision ta tellement ou be fin be fara nyoka le droit international fin min kanga ke fin min banga ke ou be de PG ka blanc ka spécialisé ka suma ka dama mo côté sekou soso 49 fois n'attaque ratende parce qu'il y a judiciarisé c'est-à-dire il y a blanc justice hukum kono alni asim bou libéré par des choses parce que grâce ou be fin d'obéi en tout cas be justice sera fait ou est malien bunya ou est ivoirien yere bunya ou bora kalama fin kumbe panka pour la kuma suku be fo Côte d'Ivoire abe akili sigra bio ou lo akili la fin ke asimi non ce monsieur là il est intrépide atesira ni ala ta atesira mo chigné aya nindi kabam mo be yalla ni malfa yote nindi kabam mo ni aye malfa c'est comme Thomas Sankara là ça veut dire que ne connaît mi mena ne faka connaît avec ne chew maintenant chance be mina de taw mais asimi non ala boko. Et aujourd'hui, nos autorités, elles ont pris les responsabilités. Ils ont très bien géré ce dossier. Parce qu'il y a des blancs. À Kera Sababouye, nous avons un bella dona bella bedona bi. À Kera Sababouye, Mali est à responsabilité. À Kera Sababouye, on est mon de faire nous masongata galon kamuka galon bekaye don. Donc, nous connaissons vraiment ça va se régler. Docteur Alaye Bokoum, anya yeni wati labanu nona nasan anga balako yoro kata sugu feo konana gele babala nabe fomi mako visher sigaro songo tulu songo kata si ona nyona oroma degun chiamando anga jamana kona anya soro sigi krengere ngera asimi goitani docteur Gala Maïga ni ministre fe nabe foma conseil des ministres minkera karite meni anga jamana konana kaseka sefowar milliard tan nani bonyongo ka débloquer nga visher ko kumai efela munyala doko commerçant nga complot do ka si jamana ma do re bela jeleme ki fait la fala e bi se ka mun soro ka fo visher la ne ko ne be mun fo ni na visher ni mo siti suko soso
c'est vrai gɛlɛya bi Mali yɛrɛ kabini ala ka Mali da kabini démocratie téléphobie Mali bɛ embargo la Mali bɛ gɛlɛya la bɛɛ b'o dɔn les Maliens vivent très difficilement mais bi il faut reconnaître que ko dɔ fana kɛra ani ko dɔ fana kan ka dɔn minnu ma dɔn min kan ka dɔn min ma dɔn Mali diɲɛ bɛ Covid ye san 2 de kɛ a ye yɔrɔ bɛɛ nagasi mɔgɔw bolo taa ka segin ni gɛlɛyara kosɛbɛ nka Mali farankan kun b'a la parce que an kun bɛ jamana mara cogo min bolo sécurité kun tɛ yen o ne bɛ mɔgɔ la mun taara reportage caman ka kuma ka seereya ta ɲɔnɔ bagan fan fɛ sɛnɛ fan fɛ insécurité fan fɛ mɔgɔw b'u ka sɛnɛ kɛ ka fo ka malo kan u bɛ taa tasuma don a la yɔrɔ dɔw kun bɛ yen u tɛ se ka sɛnɛ kɛ ni les cultures exondées n'o ye malo saɲɔ ni keninge ni fɛn ninnu ni les cultures inondées n'o ye malo ye a si kun tɛ se ka kɛ donc o kɔlɔlɔ de bɛ ka wuli bi parce que ne ye sɛnɛkɛla ye ne ye production min kɛ 2021 ne b'o de dun fo ka na bi mais ni 2020 2021 ne ma production kɛ n b'a kɛ cogo di gɛlɛya bɛ yen kunun kɔlɔlɔ de bɛ ka se bi o mɔgɔ kana hakili bɔ o la quoi et puis n'a fɔra malo dɔrɔn tɛ malo jaba les produits maraîchers bɛɛ b'a dɔn Mali yɔrɔ vivrier ye ɲɔnɔ de ɲɔnɔ kun bloquera o ɲɔnɔ yɛrɛ kun datugura yɛrɛ waati dɔ hali mɔgɔ kun tɛ don o kɔlɔlɔ de bɛ ka na bi o mɔgɔw bɛ ɲina de mais minnu b'a fɔ juguya ka ɲɛsin Asimi ka ɲɛsin Choguel ma olu b'a bankutu bɔ k'a fɔ yira galon kan mais fɛn wɛrɛ nana fara nin bɛɛ kan min ka jugu nin bɛɛ o ye guerre min bɛ ka kɛ Ukraine parce que o guerre in taji min bɛ na jamana la hali Total ni fɛn mɔgɔw b'u ye les sociétés étrangères la u bɛɛ ka taji min bɛ na o tɛ b'u ka jamanaw la o u bɛ taa san ninnu de bolo Donbass Russie Ukraine u bɛ na n'o ye o fana donc Russie kun y'a bolo jan dɔɔni Mali yɛrɛ ye chance dɔ sɔrɔ parce que ko dɔ bɛ u bɛ sɔn Mali ma bana a kana hali le blé mun bɛ farine dilan ani fɛn c'est vrai que dire waati dɔ la a kun b'a kɛ mais bi an fama dɔ ma mara ko jugu bolo peut-être que bi an ka autorité bɛ na ɲɛsin o ma donc ninnu bɛɛ kun taara fɛn wɛrɛ faral'o kan min ka jugu n'o ye le monopole mɔgɔ dama dama dɔ de bɛ sukaro nanti mɔgɔ dama dama dɔ de bɛ farine nanti mɔgɔ dama dama dɔ de bɛ nin fɛn nanti donc o yɔrɔ ninnu État de kan ka jɔ yɔrɔ État kan ka jɔ yɔrɔ de la État ye subvention min kɛ u bɛ ka 14 milliards fɔ mais embargo ka na bi État ye subvention min kɛ a ka ca hali miliyari 200 ye u jɛnna wari dɔ de kɔ bon n'u jɛnna wari kɔ ka di e numukɛ ma taa na ni malo ye o de ka taa na ni malo ye i bɛ taa na ni samara ye i bɛ taa na ni fɛn wɛrɛ i bɛ taa o bɛɛ b'a la parce que contrôle kun ma jɔ donc État au-delà le dimanche u y'a ye vraiment ça ne va pas du tout olu ni commerçants sigira parce que nin fana ye baara kɛ cogo kura de Mali bi tellement que autorité elle se respecte tellement u bɛ jamanadenw bonya n'u bɛ baara bɛn kɛ mɔgɔ fɛn fɛn kɛ mɔgɔ u ni mɔgɔ minnu kan ka kɛ u bɛ jɛ de ka sigi ka bɛn a la donc u sigira ka bɛn ka prix fixé malheureusement fɔlɔ mun kun bɛ ka kɛ ni malo bɛ ne bolo ne subvention kɛ ne bɛ taa dogo ou bien sukaro dɔɔni bɛ n bolo n b'o dogo donc sinon qu'est-ce qui explique embargo waati kun tɛ se ka kɛ parce que n'u kun b'a kɛ jamanadenw kun bɛ wuli un coup parce que bɛɛ b'a dɔn ko embargo sinon imagine toi pendant 6 mois décès min b'a kɛ 2 jours après la levée de l'embargo prix sera ka yɛlɛ mais État va prendre sa responsabilité parce qu'à fora subvention dira minnu ma fɛn kɛra minnu ye mais il faut être clair d'ailleurs ne ka CPM an bɛ na on va chercher à rencontrer les autorités proposition ni ɲɔgɔn caman de b'an bolo pour la création des magasins témoins SOMES kun bɛ kɛ cogo min na magasin de témoins bɛ sɛbɛn comme en Libye pour que au lieu k'i ka subvention kɛ 200 milliards imagine toi ni 200 milliards kɛra ka 1 milliard kɛ 200 magasins dans les grandes villes de Bamako du Mali 100 ka kɛ Bamako tɔw ka yɛrɛ kɛ Mali kɔnɔ e ni Alan kɛra cɛ ni mɔgɔ min b'a sukaro ni ka sukaro feere 160 mɔgɔ bɛ taa i ka sukaro malo c'est la même chose donc il faut faire les magasins témoins mais anga jɛkulu bɛ na proposition dɔ kɛ n tɛ fɛ ka o dévancer maintenant ce qu'il faut dire le dimanche je profite parce que i ka kuma nana la ko dɔ bɛ yen bi c'est-à-dire aujourd'hui c'est toute l'administration c'est tout le gouvernement et les colonels et toute l'armée et le président le premier ministre u bɛɛ de bɛnnen dɔ bi ka fɔ ko nin ko in fo ka ɲɛsin a ma et je crois ne ye mun mɛn ala den seere fana ne y'a mɛn mɔgɔ min da premier ministre tɛ président ko k'a b'a ɲini a ka ministre bɛɛ fɛ k'a b'a ɲini ministre jɛɲɔgɔnw fɛ ko bɛɛ ka tugu gouvernement ko nin na a n'a ka chef de gouvernement il faut avoir confiance au chef de gouvernement il faut avoir confiance au gouvernement pour que nin baara in ka kɛ ka ɲɛ ka nin dɔrɔn tɛ dɛ fɛn fɛn bɛ maliyɛn lataa ɲɛ fɛn fɛn bɛ Mali lawuli fɛn fɛn bɛ injustice kɛlɛ fɛn fɛn b'a to maliyɛnw k'a dɔn k'u bɛ jamana ɲɛnɛman kɔnɔ fɛn fɛn b'a dɔn maliyɛn bɛ nafa sɔrɔ u ka jamana kɔnɔ bɛɛ ka tugu ala k'u ka tugu premier ministre ko a n'a ka gouvernement il a donné ses consignes très fermes mais an ka RTM fana kuma dɔ la u tɛ fɛn ninnu bɔ sinon le deuxième jour de la fête a ye nin ɲɔgɔn fɛn kɛ mais a ma bɔ RTM na
c'est-à-dire Assimi n'a jobo ay faranga premier ministre là yana ka fa démission ay ñe cinéma atno fo mais aba fo chogo de la c'est leur thème qui doit sortir mais faut remarquer au fin nous parce qu'anga fin nous ali sa matlé natlé na ni be diab donc je profite de votre affaire et docteur Alay Boukouma am se ka baro kunche robe ka se crofol là-bas anya yi docteur Shukel ko kala maiga le anga jamana marablo nyama nanko mako premier ministre ni wati là-bas nous na kulu krengrene o blara senga na be fo mako M5 Mali Kura o fene bela jelen kofe an na ye wati temenu fene na kadri maw fene na Lucas Jodo blasenga kadira ka fo docteur Shukel ko kala maiga aka walan seme nunu gringa jodo be docteur Shukel ko kala maiga no fe e ba ye togodi anga korfo kunche ibado uba fo ko mieto suko bosoro le ka kuma kanteme beba don ni Shukel ankadi ankadi muna parce que ay ne sa ni horonya ay ne sa ni respect do ni mogo ye horonya sira yirila jago do ibe tigi bunya ay ne sa ni bunya nga o ta baline ben tafo ne afo peut-être que mogo kele mogo fula be ne lame o ba do ni tinya do waganonto ne de la ka texte do se ben bo dama do finyana dron ni mogo min bi se ka soso o ka laje kabini Shukel makke premier ministre ye décret ka kabina fora kalde be na kay communauté internationale bara sugu bebli pour ka kana kay do yere tara jugu galonda à cause de la communauté internationale à cause des plans pour ka kana ke premier ministre ko ay ni fagade a fait ka ni fagade be ni keda do tara o bekew parce que on leur a demandé de faire ça donc do fana tara ka kuma jugu be fo Shukel il est ceci mais bi ayuka tubabu kan yere de ko ka boda ibado anga ni moko non te tubabu kan fo me blia non o ka tubabu kan to ko fo fembe avec balé non que deux mots il est clivant il divise abana ou te fo yore do noter ay ka jate minute nous tubabu kan fo il est clivant il divise il est clivant il divise ni ba foya akono ba foya a no fe moko ba foya a kere fe moko ba foya il est clivant il divise mais nous ni nga clivant pourquoi il divise pourquoi ou to fo parce que à donu da ka fo la pédagogie est la répétition est la pédagogie kuma ben ni be kuma do fo avec la banque do moko faut nier ou là que la nuit n'écoute parce que les militaires ne sont pas intelligents avec deux militaires qu'on a surtout Assimi ko vraiment il premier ministre il est clivant premier ministre a bien divisé mbi ñi nga ene alani karacha et journaliste kabini malien premier ministre damene ay premier ministre mi malien rencontré ka Shukel bo mi malien rencontré groupe na be ya fonyana teyu donc il n'est pas clivant dis-moi ene alani karacha premier ministre jumen kele kera min kola ka to kele la ben mbara imbela résultat soro qui a été autant combattu que lui dis-moi qui mo min dugu ya nyeshira ma ya kun ka soro ma bo abaka kuma ka abaka barakate bo qui a avalé les couleuvres ka bo dis-moi jonde Mali image yanga ka bo ka jamana be ka malien be ka ke fier parce que barakela ka be ki yere ye malien ala farafina fambe jonde Mali tabolo yelema foka na nyesi jamana dew yere ka son autorité pour la première fois au des démocraties par le peuple pour le peuple avec le peuple bibina ni peuple be min fo mu yato be ko Shukel be ko Assimi be ko changement parce que dalembe anga autorité la ama delika ke foloni Shukel ka barake rectification kono tu vois dis-moi oh la téléphone est rafara dis-moi jonde yaka président protégé comme premier ministre kateme Shukel ka dis-moi jonde sona kaneni aka barakete kele yere ale naka gouvernement ka barakele mo wore ka ta comme loi électorale ka ta ke comme celui de ka hakilla barado comme celui de a proposé ka mangutu bo dongo du babo comme celui de atla kulu de nananaye pendant combien de temps akuma doron de be fo ka Shukel do ga kono ya vela aka fo tonno ayaw dade anga na yere yira ka kekele jonde premier ministre sona ko ke premier ministre jumen de bey min de la ka fo ko bara juguma min kera président korofe anga no jate anga no doron jate angu ka nyuman kelen fana fara nyogon kan jonde les grandes familles de Bamako munun kumbe korole munun muyo fara nyogon kan ka do famille kono munun benente wo munun benendo ku be fara nyogon kan ka tabo be ku be bonya ka yira wi na famille c'est malima ka temaka premier ministre jumen de bey mimma moko shi nommé pratiquement kabina nana fo moko be ka kele ko nana il me place di moko shima parce que ma fin ke gâteau mais c'est les militaires qui ont nommé plus de personnes, 10 000 fois plus que lui. Premier ministre du de Bey, mi na kumana,
n'a kuma na be be convaincu parce que aba kuma kana malien be ba fama be baramina premier ministre jumɛn de expliquer malien na bon gouvernement be kan de ke aw tokola katemaka ninko ko me de be ni fara ɲɔgɔn kan wallahi ba kɛmɛ fɔ donc nin ko in M5 Mali kura ko don Mali kura ko in ye kuma fɔlen de M5 parce que voilà ce qui se passe mɔgɔ caman donna M5 kɛlɛ la M5 kɛlɛ bura waati min a caman yi kɔtɔrɔma bɔ dɔw yɛrɛ démission papier di ka di mais min kɛra c'est que bɛɛ kun hakili la ne bɛ kɛ candidat ye ou bien ne bɛ kɛ ni yɔrɔ ministre ou bien ne bɛ kɛ ni fɛn ye o ma sɔrɔ min na mun de tugura kɔ olu hakili la ko Choguel de don parce que u kun bɛ se ka M5 kɛ maintenant que n b'a dɔn n tɛ kɛ candidat n tɛ kɛ fɛn ye donc an ka M5 kɛ k'a kɛ minɛn ye ni militaire y'a bɔ u da don o don ko candidat bɛ bɔ olu fɛ yen ou bien u bɛ candidat dɔ yira ou bien fɛn dɔ kɛ an bɛ jɔ k'u kɛlɛ. An bɛ M5 maîtriser ni min ka d'an ye an k'o kɛ force politique d'opposition ye an bɛ M5 minɛ k'a kɛ parce que ni militaire ninnu ma sɔn k'an bila nin yɔrɔ la u ma sɔn k'an ka mɔgɔ dilen bila nin yɔrɔ la min ko n bɛ kɛ kɔrɔlen n'u ma sɔn o ma n'u ma sɔn société ka kɛ tan n'u taara audit kɛ nin yɔrɔ in na n'u taara nin contrôle kɛ nin yɔrɔ in na an b'u bali moyen de pression wallahi M5 kura ye n b'a f'i ɲɛna a tɛ se ka kɛ yɛrɛ mun na. Parce que M5 a bɛ sigi don min na sigi cogo dɔ de b'a la jɛkulu 11 de bɛ yen bi minnu bɛ M5 bɛ 12 a jɛkulu tɛ yen c'est vrai mais nin bɛɛ ye militaires de ka baara ye dɔɔni et surtout loi électorale a jateminɛ loi électorale talen kɔfɛ de a kɛr'u ɲɛna ko président ni premier ministre man di a kɛr'u ɲɛna ko premier ministre ka keguya de y'a to u ma président yɛrɛ bila piège kɔnɔ sinon le président n'était pas obligé de promulguer très vite il avait son temps de contrôler mais n'a y'a kɛ premier ministre ko c'est une crise de croissance mɔgɔ fɛn bɛɛ tɛ se ka ɲɛ i bolo den bɛ bin a tabaga de bolo donc ni bɛn binna don min na an b'a kɔrɔta ka taa ni a ye tuguni a bɛ kɛ ten de donc premier ministre ma sɔn ka démissionner min na a y'a yir'u la M5 fana ma sɔn ka a yɛrɛ bila kɛlɛ la gouvernement ma sɔn ka a yɛrɛ bila théâtre bɔ la ninnu nɔfɛ ne bɛ n ka fɛn d'i ma n'a man di a fɔ dɔrɔn a man ɲi c'est comme ça que ça se fait si un gouvernement présente o y'a ye assemblée de c'est pas les conseillers assemblée yɛrɛ ni gouvernement nana ni projet ni i ma diya n'a ye tu rejettes mais ka Keita ye ka tila ka gouvernement yɛrɛ sen kɔ a la i y'a dɔn gouvernement de sɔnna o imagine toi k'u ɲɔgɔn ka kɛ gouvernement kɔnɔ ni ne ɲɔgɔn kun bɛ a kun bɛ gɛlɛya dɛ parce que premier ministre n b'a fɔ ne kɔni bɛ kuma o bɛ démissionner a wɔri dɔn parce que n b'a fɔ an ka loi dilen an de taara fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ aw taara bɛɛ yɛlɛma simplement parce que cɛ ko cɛ yɛrɛ tɛ experts y'a yira ko pour que a ka mɔgɔ a bɛ na segin a ma sisan o parti politique mɔgɔ naani u b'o bɔ min o bɛ taa a bɛ taa fɛn de kɛ ka taa comment on appelle ça prise de faire un choix tombola ka mɔgɔ choisir tombola la k'a fɔ k'u bɛna Mali diriger n'a tombola bɛ taa na bɛn ni mɔgɔ jugu ye dun ils voulaient faire un truc de candidature a bɛ ban o ma k'a sɔrɔ ANR ko toutes les grandes directions désormais tous les grands postes a ka kɛ ni appel à candidature ye a kana kɛ nomination ye bilen parce que désignation man ɲi. Imagine toi que dɔw bɛ fɛ ka colonel ninnu a bɛ se ka kɛ président ye n'a fɔra ko président ka mɔgɔ 3 nommé premier ministre ka mɔgɔ 1 nommé o yɛrɛ gouvernement bɛ CNT ɲa mais a bɛɛ la olu ko k'olu fɔ mɔgɔ 2 gouvernement bɛ mun ɲɛ ko mɔgɔ 1 ça prouve que olu yɛrɛ bɛ min na dɛ u y'o de ta k'a nɔrɔ premier ministre la et puis u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo je vous jure au nom de Dieu n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ye bɛɛ bɛ kule la ta bɛɛ bɛ kuma kelen fɔ comme ni y'a f'i ɲɛna clivant divisé clivant divisé clivant divisé u bɛɛ b'o fɔ pour que a ka don mɔgɔ kunkolo la maliyɛnw a ye taa ka ci fɛ Assimi Choguel ani tous les 5 colonels aujourd'hui sont comme ça. U tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. U tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. Et puis ala kama tɛ yɛrɛ c'est-à-dire ils sont même obligés parce qu'ils savent k'o de ka di peuple ye o. Ni mɔgɔ kelen kelen c'est vrai que mɔgɔ kelen kelen bɛ se ka dimi ko dɔ la ou bien fɛn dɔ la mais la personne est obligée de se racheter min ka gɛlɛn faire une faute c'est pas grave mais refuser de quitter la faute. Mɔgɔ mɔgɔ n'i ko k'i bɛ Mali ko i mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ de Assimi jusqu'au dernier numu du Mali n'i ko k'i bɛ don Mali ko la bi min tɛ malien yɛrɛ ni ŋaniya ye wallahi ala b'a jira la un coup donc moi je crois qu'aujourd'hui ces politiques là faut pas trop les écouter parce que qu'est-ce que se passe a bɛɛ kun bɛ yan o n'a fɔra ɲɛna ko dɔw bɛ olu n'u muso n'u denw n'u teriw n'u fɛn bɛɛ Azam ko la ils ont le maximum d'action 471 dɔw bɛ u ye ONG géré 2 des milliards a audit ma kɛ o dɔw bɛ yen u kɛra ministre ye tous les fonciers tous les immeubles a fɔra u ɲɛna o dɔw ye immeuble fɛrɛ fɛnw ninnu fɛn ninnu a bɛɛ b'u la yen o mon frère c'est-à-dire c'est pas à 70 ans qu'on vient changer un pays c'est vrai an b'u bonya de c'est vrai an b'u bonya mais mɔgɔ dɔ b'u cɛla fana bonyaba b'u kan
Donc, le ministre pendant combien d'années, où nous ministre pendant 30 ans, ils sont ministres au Mali. Mais il y a des choses aujourd'hui, il faut laisser la place aux autres. C'est pas parce que toi tu as été ministre, moi j'ai pas eu la chance d'être ministre, qu'il y a un Malikola. Ne be Malikola ni asan joli sa mugan doni ndila ka hali kopro yewa hali nyaanyi ni wa nyaaka nyekera yewa o be balika malikele ka e ka ni mali i ka mali mani ne ni mui. C'est parce que tu as été ministre que tu vaux mieux que moi. Anga ñoko bonya dron ni koy wallahi il faut que instrument de sordron pour empêcher les militaires de faire leur travail. Et maintenant sini munu be kan akana balawla abnu yow munu be cadre la nulo abu taw mais ngo RPM vice président ni fede ko be donc ere bolo Mali M5 Mali Koura mi sigilen flene ani cadre je ne veux même pas dire le nom M5 est quel drone M5 est hakilnade c'est pas le comité stratégique là ça dit faut mo robo de confusion ke comité stratégique wallahi mbonya be diko bolo aka haketon yorala mbonya be Togel Bolo, ou quoi que tu n'y auras là. Wallahi, kuma mina M5 kumbe barake halibi, mokoshika M5 te. Rappelez-vous comment mina diko koko nuko ibeka be démissionner kulu te fengen. Mais moko kumena bo. Mais à Bora Kasegi, qu'il faut qu'effectivement les gens ont raison parce que ibeka tara photo de qu'il faut que les djihadistes les islamistes à donner à Bora. Ou bien, amakia. Mais hali Togel de koko moko kana bo. M5 c'est comité stratégique de M5 yé. Ça ce n'est que l'instrument de travail. C'est comme si nous comme Mali un gouvernement. Engo équipe kuturu beta Zambie équipe be ma do avion kono ka sawa ala ko kishom Zambie belika balantan est-ce que Zambie belika balantan donc ça veut dire simplement que c'est pas parce que l'état ne se résume pas l'état c'est tout le monde en bête de Mali en bête. Maintenant ceux qui pensent que le comité stratégique c'est parce qu'ils n'ont pas compris la lutte ou dans la lutte ou parce que c'est qu'ils ignorent wallahi alna kun kadi chogel alni ministre régalien be dira M5 kun taka mo be casé c'est impossible tellement il faut que les gens se mettent en tête que en quelle là de malika yelama mais amma quelle ko fo malika yelama kono fo mbolo ka kala jago ya ere ma fo ka kuma damena ko nebe ka barami ke mo chamante ko kya e me nebe place là mo ben sara kama alnu ba mangutu boka kuma suku be fo chogel enta soro nebe ngakale law. Mais j'ai vu que Nebe Keleke min kama bi ale bo siraka ayo sira ira an autorité be ira donc be tuko Allah sago bisago sako tiki Allah nyango ya ka bola ambe il faut qu'il wala nyama docteur Alay Bokum le mi sonaka am bisimla amba jiga ka fo intena ke anga baro labay tumani tuma ka wulika joke anka se ki wele ni jem kan kene kan ni oye faso jokene kaseka kuma anga jamana li halaya bela chelenka ambe il faut qu'il wala nyama emi sonaka am bisimla ka tilenyata flebaw ku bela jelen fo Mali kono ani Mali koka ka nyini masara mani fe basige ani kolosuma ala ko sabati anga jamana kono ala ka dogo ko were jem kan irana ni o faso jokene يمام ويل الهوى يمام ويليا يمام ويل الهوى يمام ويليا بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية